billet octobre daminɛ kabini rectification kɛra transition la fɛn saba président ni gouvernement y'u minɛ n'u bolo fila a fɔlɔ an ko fɔ an ka sadasiw an ka kɛlɛkɛcɛw an ka courage d'u la an ka minɛnw d'u ma a ka kɛlɛminɛnw d'u ma an ka fɛn bɛɛ d'u ma u ka se ka an ka jamana minɛ jamana intégrité armée de b'a sigi o b'o baara la bi bi in na jugu dɔ bɛ yen min y'a fɔ k'a tɛ kɛ an ka armée ko k'a bɛ kɛ président ministre de la défense an ka soldats sur le terrain les hommes de troupe u ko k'a bɛ kɛ u mago bɛ min na a k'u dɛmɛ a k'u soutenir ni jamana minɛna min kan ka kɛ dumuni ka di fɛn bɛɛ ma an tɛ sigi de kɔngɔ ka bɛɛ faga mais an b'a bɛɛ kɛ an b'a pour que dumuni ka se ka yiriwa jamana kɔnɔ bɛɛ y'a ye ni se in na président ye min kɛ hali nɔgɔ min bɛ di sɛnɛkɛlaw ma a ye dɔ bɔ a sɔngɔ la dɔ yɛrɛ dira comme ça pour que mɔgɔw encourager tant que an ka jamanadenw u ma dun ka fa sabati hɛrɛ ni lafiya tɛ se ka na jamana kɔnɔ a sabanan hadamaden ni lakanala i ye dumuni kɛ i kɔnɔ fara fo i kɔngɔlo fana ka fa donc école de b'o di donc o fɛn saba lakana physique dun ka fa donc ko gouvernement tɛ tulonkɛ n'a ye an b'a fɛ ka jamana sigi a sen kan n tɛla k'a fɔ ko mali ye banabaatɔ de ye a dalen don a banana bɛɛ bɛ tulonkɛ la hali basaw bɛ tulonkɛ dɔ bɛ na k'u b'an dɛmɛ u tɛ foyi kɛ u bɛ na dɔrɔn ka bala wuli an ka jamana kɔnɔ an ko bɛɛ ka taa ka bɔ an kunna u kan to yen an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn minɛ ka an ka jamana minɛ n'aw y'a ye kabini an y'o kɛ bala wulila u fɛ don o don u bɛ attaque kɛ don o don u bɛ nin kɛ u bɛ mɔgɔw faga an fana ko k'an t'a bila parce que nous on a raison an bɛ se ka bataille dɔ perdu an ka armée bɛ se ka bataille dɔ perdu mais bɛɛ k'a dɔn ko ni kɛlɛ in mali bɛna gagner n'ala sɔnna a filanan dun ka fa ko ne y'a fɔ mais école n'aw ɲɛ b'a la n'aw hakili b'a la kɔrɔlen école tɛ dayɛlɛ octobre o waati dɔ la a bɛ daminɛ fo janvier u bɛ kalo saba kɛ kalo duuru ko école banna o tɛ école ye o de y'a kɛ an ka écoledenw tɛ fɛn caman dɔn n'u taara yɔrɔ la n'u ka diplôme u t'a dɔn école c'est 9 mois octobre fo juin kabini rectification sigira bɛɛ y'a ye école bɛ wuli en octobre examen bɛ kɛ a ɲɛ ma fraude tɛ k'a la ni min minɛna fraude la a bɛ ɲangina u b'a ɲangili n'i bɔra examen nin na fana examen pour entrer la fonction publique fraude t'a la je voulais féliciter les ministres les anciens et les nouveaux parce que c'est eux qui ont implémenté le premier ministre il coordonne le président supervise tout mais en réalité c'est les ministres je voudrais donc féliciter les ministres de l'éducation de la fonction publique les anciennes et les nouveaux parce que u de bɛ k'an ka jamanadenw kala kalan in kuma min kɛra bi leçon professeur de philosophie y'a fɔ téléphone portable nin jumɛn de ka ɲi a la jumɛn de man ɲi ekɔlidenw ma donc bi débat kɛra ka ɲɛ professeur kumana o y'an ka karamɔgɔ administration kolo min bɛ ordre do école ale kumana l'écoledenw kumana ministre kumana an bɛnna min kan o ye k'a faamu ko téléphone portable o ye technologie de mais fɛn bɛɛ min ka ɲɛ hadamaden ma ɲuman b'a la juguman b'a la ne ye taamasiyɛn dɔ n ko sukaro ni kɔgɔ hadamaden tɛ se ka balo n'u tɛ joli la n'aw y'a ye hali n'i taara hôpital la n'i tɛ se ka dumuni kɛ sérum min bɛ d'i ma o sérum o ye ji o ye sukaro ani kɔgɔ u b'a kɛ dɔɔni dɔɔni donc i tɛ se ka balo n'u tɛ joli la mais ni y'u caya i joli la a bɛ na ni diabète ye ni tension o b'i faga o c'est la même chose fɛn o fɛn i b'a kɛ i b'a ɲuman kɛ i b'a juguman to yen téléphone portable de ye nin ye professeur bɛ ka cours kɛ dans les ordinateurs fɛn min bɛ kɛ kɔrɔlen o tɛ se ka kɛ tuguni hadamaden bɛ taa ɲɛfɛ don o don donc ni école karamɔgɔ ko fɛn min tɛ kɛ administration ko fɛn min tɛ kɛ écoledenw si kana kɛ n'u y'a kɛ fana ne y'a f'u ye u ka sanctionner gouvernement b'u soutenir fo a dan na parce que i den n'i y'a lamɔ kosɛbɛ
i bɛ farinya kɔfɛ a b'o fɔ bamananw do b'a fɔ ko i denkɛ n'i ma ka les larmes n'i l'a la kasi n'i ma ɲɛji bɔ i kɔrɔla bɛ ni ɲɛji bɔ donc i b'a minɛ kosɛbɛ ka éduquer o tuma n'a wulila a bɛ se ka n ka jamana jɔ o ye kelen a filanan gouvernement bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que an ka l'armée ka se ka n ka jamana minɛ a bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que dunkafa ka sabati jamana kɔnɔ fɛn min tora sisan o ye ka n ka denw lamɔ o ye administration scolaire ani syndicat ne b'u fɔ kosɛbɛ k'a f'u ye gɛlɛya o gɛlɛya n'a b'u kan c'est parce que lakana fɛn bɛ kɛ priorité la mɔgɔw bɛ lakana u bɛ dunkafa u bɛ kalan kɛ l'école c'est 9 mois nous voulons donner l'exemple an b'a fɛ ka exemple di Mali bɛɛ la a tɛ kɛ comme kɔrɔlen donc école dayɛlɛla yɔrɔ bɛɛ la mais yɔrɔ dɔw bɛ yen Mali jugu bɛ ka kɛlɛ wuli o yɔrɔ la pour que école kana dayɛlɛ n bɛ min fɔ maliyɛnw aw kana siran a y'aw jɔ a jɔyɔrɔ la parce que Mali hɔrɔnya danbe pour que a ka segin a ma fo an ka fɛn dɔ sara Mali b'o kɔ de sara ni lafiya nana yɔrɔ min na services sociaux de base bɛ taa président y'a fɔ a ka discours la donc u ye welewelekan bila maliyɛnw bɛɛ ye Mali écoledenw bɛɛ ye bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ an ka jamana hɔrɔnya danbe n'an ma ɲɔgɔn minɛ a tɛ segin minnu t'a fɛ u ka mɔgɔw bɛ yen kɛnɛma dɔ bɛ kɔnɔna la u bɛ mankan la a dɔn ne ta bɔrɔ ta o ye hakilisiyɛn kuma de bi sécurité lakana dunkafa dɔnniya ka école kɛ donc bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la et j'ai constaté que ministres administration scolaire ani élèves u jɔlen don u jɔyɔrɔ la maintenant yɔrɔ wɛrɛ la an bɛ taa lajɛ an bɛ mɔgɔw bila ka na yɔrɔ o yɔrɔ ni école bɛ wuli an b'a wuli parce que Mali avenir c'est la jeunesse n'o ma sabati foyi tɛ kɛ maa o maa n'a nana fɔ aw ye k'a bɛ ɲɛmɔgɔya la a tɛ lakana sabati a tɛ dunkafa sabati a bɛ école saboter o ye mɔgɔ ye a b'aw tromper dɔrɔn n'i ye san 20 kɛ jamana kɔnɔ Chine ne dɔra k'a fɔ salon ani avant l'autre année jamana o jamana ni u tɛ kalan kɛ ala la ça veut dire que u bɛ k'a détruire n'i ye san 20 kɛ jamana kɔnɔ lakana école t'a la o ye e bɛ ka jamana tiɲɛ o mais i bɛ se ka wari di mɔgɔw ma k'u nisɔndiya kuma ɲuman bɛ fɔ maa o maa n'a daba ni daba dɔ dɔrɔn i bɛ wari don a da la a b'i da kun kɔsɛ u b'a fɔ ko e ka ɲi jamana bɛ tiɲɛ ka taa ɲɛ n'i ka waati banna i b'a k'i minɛw n'i ka wari ta ka taa maliyɛn ka bɔ kɔnɔna la an b'a fɛ k'an ka jamana jɔ a jɔlen n'importe qui maa si tɛ se k'i tulonkɛ Mali la tuguni o tɛ se ka kɛ n'an ma wuli na jeunesse ma wuli jeunesse de bɛ na Mali avenir ta an bɛ k'o de labɛn merci hakɛto b'a la sali ala Muhamadu